Anta niyo be magazine Mali la jeba ko bela jeli o bisimila aka kunnafoniya olu kɔni kɛnɛ ka sa bakurubaw olu filɛni kunnafoniya fɔlɔ la sa kuni ye cɛba dɔ kɔni ale su kɔni yira sotibakaw kɔni ka bajiwuyo kɔni o la sa n'o ye Muktar Ture kɔni an b'an da don la ko walawala fo ka taa se yurugu ani dungo juguya ka taa dugukolo ko ale kɔni nasiraw fɛ sa nin kɔni kaporali dɔ kɔni min ka baara senw kɔni talen bɛ ka bɛn o ma an b'an da don la ko walawala fo ka taa se lajɛrɛ min kɔni ko bɛ ka kɛ walasa cogo min na Mali bɛna ka yɛrɛma sɔrɔ ka bɔ CEDEAO ko in kɔni na walasa cogo min na u k'u ka jɛkulu sigi n'a bɛ fɔ ma ko AES o kɔni o sigi ko gali kɔni o kɛra min kɔni n'an bɛna an da don la ko fɛnɛ walawala o bisimila ko kura kunnafoni kɔni kɛnɛ ka sa kunnafoniya galena n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba la cogo min na maa dɔ kɔni k'ale su kɔni yera bajiwoyo kɔni fɛ min kɛra sotibakaw kɔni ka bajiwoyo olu ta siraw fɛ sa ni cɛ in kɔni k'a su kɔni yera min kɔni o mɔna an ka mɔnikɛlaw kɔni o fɛ min kɛra kari tɛmɛnen avril kalo tile 13 san 2024 ɲɛfɔliw kɔni kɔfɛ wa u y'a yira k'a fɔ ko a ka ni ko in kɔni k'a sɔrɔla yɛrɛ faga de fɛ barisabula ko pɔnfa dɔ n'o ye an ka pɔn filanan kɔni ko cɛbɛn y'a yɛrɛ fili yen nɔ juma olu sufɛlaw kɔni fɛ sa nka su kofɔlen kɔni o yera sibiri kɔni o lasa min kɔni bɛ taga nɛgɛ kɛɲɛ 11 kɔni o waatiw kɔni na ko cɛbɛn yɛrɛ kɔni ka a jabala kɔni kun ye so kɔni kɔri tɔgɔ yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Muktar Ture wa ko agence de sécurité fɛnɛ kun don min kɔni n'olu bɛ lakana kɔni ta k'a ɲɛsin maaw ka yɔrɔ kɔfɛlenw kɔni ma k'a si kɔni o bɛ taa san 44 a ka n'aw kɔni o la sa a furulen bɛ wa fɛnɛ yɛrɛ ko den saba kɔni o b'a fɛ kosɛbɛ ko nin waati kɔni na wa cɛba in kɔni a yirala k'a fɔ k'a b'a fili waati min na ko a sɔrɔ fini jɛman kɔni o de ba a la k'a nana dɔrɔn k'a ka moto sen fila n'o ye jakarta sentelini kɔni ye sa a nana dɔrɔn k'o jɔ ka ni ka a fili ka jigin bajiwoyo in kɔni na maa kɔni t'a dɔn ko in kɔni sɔrɔla min fɛ nka ɲɛɲininiw ni laraweliw bɛ sen na kɔni y'a bisigiya k'a kɛ yɛrɛ faga kɔni ye nin waati kofilen na nka maa t'a dɔn k'a fɔ min kɔni tun bɛ hakiliw kɔni na fagali kɔni o waatiw la k'u bɛ laraweliw kɔni kɛ a mana wolo min na o kɔfɛ kɔni ko da bɛ don la ko fɛnɛ da filɛlikɛbagaw olu kulo kan o b'a to an bɛ taa yurugu ani dungo juguya kɔni ale buna kun fɛnɛ kɔni ka sa ni min ye Faseri Tarawele ni bɛɛ b'ale wele ko papa ale kɔni k'ale yurugu ko caman kɔni kɛ min bɛ taa dugukolo ko ale fanfɛlaw la ko ni cɛba in kɔni ale ye kaporali min bɛ DSSA ale kɔni masurunya kɔni o kɔnɔna la sa ni cɛba in kɔni ka a ka baara ti dɔwɛrɛ ye ka maaw ka dugukolo kɔni ko o ŋanamu kosɛbɛ min bɛ taa Kalabankura sigida kɔni o masurunyaw fɛ sa ni cɛba in kɔni laraweliw bilalen kɔ a ka ko kɔni ale bolo la wa a yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ ko taara plainte kɔni o da cɛba in kɔni golo la sa barisabula ko maa caman ka dugukolo kɔni o ɲaga min bɛ ale fɛ an filɛ don min na i n'a fɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a ta k'a lajɛ kɔni ya maa minnu ka dugukolo ko kuma kɔni olu bɛ sen na k'a ka ca ni maa bayirika ye barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'an ka polisiso kɔni caman bɛ yen nɔ plaintew kɔni dalen bɛ ale ka yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farajɛ gendarmerie kɔni ko plainte dan bɛ cɛba in kɔni ka yen wɔrɔ kofolen na fo ka taa se yirimajɔ ale polisiso kɔni ma n'o ye ex 13e arrondissement kɔrɔ kɔni ko dɔ dalen b'a ka yen fɛ fo ka taa se kan a n'a ɲɔgɔnko dama ko cɛba in kɔni ko plainte caman dalen don a kunkɔrɔ ni kofolen na nka k'a yɛrɛ kunnaja da bɛ ka kɛ min ye nin yɔrɔ kofoli ni ko kofolen kɔni na wa cɛba min filɛ nin ye ko finitigilaka don wa fɛnɛ yɛrɛ a bɛ yira k'a fɔ fɛnɛ yɛrɛ k'a fa n'o ye Salifu Tarawele ye k'o fɛnɛ kɔni kun ye maa kofolen maa joli min bɛ dugu kofolen kɔni Kalabankuru kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugutigi ko kɔni o don sa nka laraweliw bɛ sen na n'a sɔrɔ la a ye yɔrɔ minnu feere n'a sɔrɔ a bugunatigɛ jɛ papiyew kɔni o b'a bolo walima a bɛ k'a fɛn cogo wɛrɛ de la min ye yurugu fanfɛla ye ko olu kɔni bɛ ɲɛɲini na an ka finitigilakaw fɛ wa fɛnɛ yɛrɛ ko cɛba in kɔni k'a bɛ ka a ja nin waati kofilen in na barisabula a ye minnu ka dugukolo kɔni ɲagami olu kɔni kɔnɔ gannen bɛ u t'a dɔn ko in bɛna bɔ min na barisabula ko cɛ in kɔni a dɔnko ka ca kosɛbɛ nka laraweliw kɔni bɛ sen na walasa cogo min na a ka ɲɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ a nɔ b'a la walima a nɔ t'a la n'a sɔrɔ a ta ye ɲɛ tiɲɛ walima a ta tɛ tiɲɛ minnu taara plainte déposer n'a sɔrɔ olu ta ye tiɲɛ nka k'a mana bɔ min na kɔni k'o bɛna don n'a nata la parce que laraweliw bɛ sen na kunnafoniya laban na sa i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na première réunion du comité national du pilotage de l'état du Mali de la CEDEAO n'o ye Mali kɔni bɛ ka yɛrɛma sɔrɔ min kɛ ka bɔ CEDEAO la u ye lajɛrɛ min kɔni k'o la wa o lajɛrɛ kɔni o nun donna ka bɛn ni an ka jamana kotigi ye kotigi min ka baara bolo kɔni bɛ jamana ale kɔnɔna a n'a kɔkannaw kɔni
o baarabolo ma n'o ye Abdoulaye Diop ye fo ka taa se Abdoulaye colonel Abdoulaye Mayiga kɔni masa olu kɔni ye ni lajɛrɛ sigi min kɔni na o bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye fo ka taa se maa minnu bɛ n'olu bɛ AES kɔni kɔnɔna la walasa cogo min na ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ cogo min na bɔli min bɛ ka kɛ CEDEAO la a bɛ ka kɛ ko min na nafa mun b'a la tɔɔrɔ mun b'a la gɛlɛya minnu b'a la ka se ka dadon k'olu la k'a walawala wa fɛnɛ yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Mali ka bɔli min kɛ ni CEDEAO la k'a bɛ ka na ni lafiya baden ye bari sabula k'an tun bɛ kurun kɔnɔ an koron don fɛn min kɔnɔ nka lafiya de bɛ na yɛrɛmabila de bɛ yen nɔ nka yɛrɛmabila kɔni tɛ taa dɔwɛrɛ fɛ ni baara ni cɛsiri kɔni ani magan o tɛ ko olu de kɔni caman bɛ kɛ walasa cogo min na an bɛ se ka lafiya degun kɔni ko na waatiw don nka n'an ye degun kɛ k'a kɛ kosɛbɛ k'a kɛ tiɲɛ kɔni ka ko dunan nataw la k'an bɛna nafa sɔrɔ u ka nin baarabolo in kɔni o nun don n'a ka bɛnni ni kumasen ninnu ye ko dunan nataw la kɔni maliyɛnw bɛna lafiya min kɔni ye maliko kɔni ale la kosɛbɛ nin bɛ dansigi bi an ka kunnafoniw kɔni na sa an bɛ k'an bɛɛ bolo da waati wɛrɛ